e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma utukalo tile 22 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni min na b'aw sigi k'an makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati selen a y'o bisimila a to kɛra fama ye nka a to ma kɛ ni ɲinan ye Falukoro o kun kelen don k'an sɔsɔ wagati kunkurunin o kɔnɔna la o de y'a to aw kun famana an ma ja o kana la ni wagati nana alhamdulilayi ala ye nɔgɔya kɛ a y'o bisimila kunnafoni a waati sera kunnafoni daminɛla bi colonel Abdoulaye Maiga ni ale ye ministre ye n'ale ka ca ɲɛsinen bɛ an ka forobacakɛyɔrɔw sɛbɛnfura ko ɲɛnabɔli olu ma fo ka taga se an ka jamana n'o ye gouvernement ye sa o fana kuma laseba o don ale kɔni sugandira k'a kɛ an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maiga ye ale ye nɔra bila ye nin kunnafoniya in dira kunun sura nɛgɛ kaɲɛ 20 o wagati an ka jabaranin soba o la n'an ko ma ko ORTM a kunnafoni diba o wagati o kɔnɔna la kunu karidoya in na sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maiga ye ale kɔni wajibiyara sɛgɛnnafiɲɛbɔ o la a ka dɔgɔtɔrɔ o yɛrɛ fɛ sa ni kunnafoniya in kɔni dira maliyɛnden bɛɛ ma dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka jamana marabagaw olu fɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔya kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maiga ale ye ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kiiri koɲɛw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la an ka camancɛ fanga jamana marabagaw kɔni bɛna sariya kura ni ka o ta maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu kɔni ka baara ɲɛsinen tɛ fosi ma fo ka taa se gɔrɔjigɛniya o ma sariya kɔni bɛna ta olu kama maa o maa e de nɔ minɛna gɔrɔjigɛniya o la sa ɲangili o bɛ da I kan Iraniens ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma sa ale kɔni kan ka na farafinna jamana olu kɔnɔna la yan nɔ ni dɔgɔkun daminɛ in na nka a bɛna daminɛ bi tɛnɛ anw ka jamana o kɔnɔna la fɔlɔ ka tila ka taga Tanzanie ni kunnafoniya in dira u ka gouvernement kunnafonidila o fɛ kalo kelen o kɔnɔna la an ka fintigilakaw kɔni ye gara da karo gɛlɛn diinɛ tigilama maa 100 ni maa 28 bɔyanko de la maa caman bɛ u la olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna wa u tilara tuguni k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka o minɛ u la o kɛra dugu minnu na sa o de ye Menaka Burɛ Maboni ka taga se Sofara Douanza Ɲɔnɔ ale ni Jabali o ma ni kunnafoniya in kɔni dira fɛn min ye an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso ale fɛ n'an ko ma ko diripa sibirido utukalo tile 20 san 2022 ani 2 ni a bolonɔbila sɛbɛn o kɛra Sulemani na Danbele fɛ ni o ye diripa yɛrɛ ɲɛmaa ye
Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛ 49 min kɔni ni olu minɛnen don an ka jamana o kɔnɔna la n'an ka jamana marabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu t'u kɛ fosi ye ni mercenaires tɛ a bɛ kalo kelen bɔ bi u kɔni ye u nɔ minɛ ni ka u bila ka taa kasobonba o la kabini juma tɛmɛnen na hali n'o y'a sɔrɔ Ivoire jamana marabagaw olu kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ ko ni finitigilakan ninnu kɔni donna an ka jamana o kɔnɔna la ni sɛbɛnfura o ye o n'a ta bɛɛ lajɛlen sa faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ Ivoiriendenw bisimilali ma an ka jamana o kɔnɔna la olu kɔni ye sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura min ni a bɛ bɛn ani kelenya ni ka o kɔfɔ a tilala ka weleweleda ni ka o ɲɛsin Ivoirienden minnu sigilen bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bolo da i dusu kan maliyɛndenw fana ka u bolo da u dusu kan k'a sababuya kɛ ko nin baara in kɔni a bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ko bɛɛ lajɛlen ka to kiiri tigilamaw olu kɔfɛ. Utukalo tile 7 tɛmɛnen san 2022 an ka jamana ni Laginɛ dancɛ dugu o la sa n'o ye Guinée Kure Mali ye an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye douaniers ye olu kɔni ye ɲɛnaminifɛn n'an k'o ma ko cocaïne ale kilo 159 ni murumuru 5 ni ka o de kɔni minɛ min n'ale musaka bɛ t'i jɔ sifɛ wari miliyari 8 o n'a kunkan fɛn na nin kɔni baara in kɔni kɛra fɛn min ye douane ale ɲɛma a ka yamaruya o kɔnɔna la n'o ye Amadu Konate ye. Minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ka baara kɔni to ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛ olu ma n'an k'o ma ko Amadu Hash Jalo min ni ale kɔni tun bɛ kasobonba o kɔnɔna la Amadu Hash Jalo a yirala k'a fɔ ko ale kɔni a donna kaso la kabini décembre kalo tile 11 tɛmɛnen san 2021 o kɔnɔna la u kɔni ye a bila waati kunkurun o labilali la utukalo tile 17 tɛmɛnen san 2022 an bɛ se k'a fɔ a ye kalo 8 ne ka o de kɛ kasobonba o kɔnɔna la. Kunu kari utukalo tile 21 o de tun ye a tile 500 ye ni nanzaraw ka cɛba min bɛ yen nɔ ni ale ye kunnafonidilaba ye ni diɲɛ seleke naani maa bɛɛ b'ale lakodɔn n'o ye Olivier Dubois ye n'ale kɔni cɛsɔrɔ an ka jamana o kɔnɔna la nɔ avril kalo tile 8 san 2021 Gao dugu o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ a kɔni tun bɛ a ka kunnafoni ɲini o de ye kɔnɔna la min ni a cɛsɔra nin maa ninnu fɛ mais kalo tile 5 san 2021 a kɔni yera ja dɔw la min b'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin na o wagati kelen fana mars kalo tile 13 san 2022 a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni cɛsɔlen don maa karogɛlɛntina tigilama dɔw olu fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛba o kunnafoni damanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya ale de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarangew olu lafiyali kama minnu sigilen bɛ jamana ale kɔ kan walasa ka se ka i ni kan so ni ka o jɔnba maliba o kɔnɔna la tunga lafiya maaw de bɛ se ka o k'aw ye e maa min bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo i bɛ fɛ ka i ka terrain ni k'a jɔ ni titre foncier de don walima permis d'occuper de don i wakili don tunga lafiya ma olu la o b'i ka so jɔ k'a d'i ma damu ani lafiya o kɔnɔna la i sen don u ka tɔntini na n'an k'o ma ko pari walasa i ka se k'i ka so ni ka ale jɔ n'i y'a dɔn fana k'i ka wari dafalen bɛ i bolo i b'a ta ka di tunga lafiya maaw ma k'i ka plan bɔ ni plan fana t'i bolo u bɛ plan bɔ ka d'i ma k'i ka so ni k'a jɔ k'a ban pewu k'a tile ta ni k'a d'i ma tunga lafiya maaw de bɛ se ka o k'aw ye o tuma la a ye tunga lafiya maaw wele walasa aw bɛ se ka lafiya soko la cogoya min na ayiwa sa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw k'a fɔ aw ɲɛna fana an ka kunnafonidila min bɛ yan nɔ ni ale ye Arachel n'ale bɛ kunnafoni lase aw ma nanzarakan o la ni wagati in na a fari man d'a la kosɛbɛ an bɛ a ɲini aw fɛ aw ni an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka dugawu kɛ Arachel ye ala ka se ka lafiya di a ma ka se ka bana ni ka ale kɛ jurumu kafari an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dugawu kɛ ayi aw k'an bɛ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan